Kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare, Muhammadu yawan mati. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu. Kaira kaira, Allah kira yawan kaira, dare dare. Alhamdulillah rabbil alamin wa salatu wa salam ala sayyidina Muhammad wa ala alihi Amadin TV Shirif la jabaga mali kona ye mali ko kan wala nyuma da folo be ka tasaw kelen bela jele ma fo sigiro la an kelen ko fe kala fama tanuni nga barka dame so le kiro la bele kanuri Muhammad Mustafa ana so dinga sanu ana ka sahaba nyuma o ka fam wala doniya ka fo bi ame Côte d'Ivoire jamana kan Fédération Pro kono koroko dugumbe namba wele di ko dugu ne la da saonsa jamiyatul amsardin kabulu babe ni tourner bain buluda nu ba nyini an fana karamo fe aka dinga kelendi mi bena islamia dine la nyene maya u fe cogo ya mina mi bara bela jelegra février kalo samba fulani mugan woro ala sona o de kera Sherif Ahmed Tijani Haidarayi o nana ni bara bain la nyene maya bara nunu nunduna nanga maba wolelo ka foli kan wi mi sorolo la nga jangu la jenyo kan fe. En ce jour solennel de la célébration du baptême du Maouloud, suite tout d'abord heureux de l'honneur qui m'a été fait en m'invitant à ma qualité du président de la jeunesse communale de Dikodougou à prendre part à cette importante commémoration. Aussi, je tiens à remercier à Saïd Sherif Ahmed Tidjan Aïdara pour la considération accordée à Dikodougou depuis longtemps en nous honorant plusieurs fois de votre présence. Nous souhaitons très belle célébration, puisse Dieu assiste tous et toutes personnes ayant effectué le déplacement ainsi que les empêchés. Je vous remercie. Kana okasu omuye ansegere amo foko walimono. Dambadu al-Islamao anlon me joro minna anlon me parent joro la. Allah subhanahu wa ta'ala ya lajige an karamogo annan ne famogo ka ci silama nga ala ka lajige le kona fen bela jininya ala ya lajige tama dola sinkoro amase ka shunna kenesoro aya borobo auna no ya ka gerbuyi kayina lo an ka belebele nyefe ka joro bimbo gambado al-islamo wole an laseni joro na donc parrain aye kuma kamin ji anma ole akona seleya kanga foli nyashi ankara mogoma annan no fomuga belajini ko nana herela ala ko sege herela kama foma jihtum ahlan wa sahlan wa marhaban bikum ko dansi o tagama oni tagama o tari amekum paren kuma kani o paren to oji ole sise lasina nga beloni to mi nyeko sebe ole majaraba lasina ni ko sise lasina na mafamu ni ko majaraba lasina inshallah be fam o temani ko fe ne min kam makanka laselike ne to e Ahmad Traoré jogodugo konya donc o tumana fedu pare chika min do anda o chikan konona na aye buru fara ji konan sele ango ji ankara mogoma kaka duwaw ke Dikodougou ye cɛ fara ni muso kan a ka duwaw kɛ bɛɛ lajɛlen k'a mako b'a ka duwaw la kosɛbɛ sabu salon a bɔra yan ale ye min ɲɛ a tagani kɔfɛ ale ye min faamu o b'ale ni Ala subhanahu wa ta'ala cɛ k'a ka duwaw kɛ kosɛbɛ Dikodougou cɛ n'a muso bɛɛ lajɛlen o tɛmɛnen kɔfɛ an badenw alisilamɛw yan'an ka taga ni kuma ye an b'an segin an kɔ an bɛ kɛnɛ ni sinsinbaga min ye kɛnɛ ni sinsin wagati kɔnɔ wagati min ni kɔlɔn jiw kun daɲali min ye kɛnɛ ni sinsin wagati kɔnɔ wagati min ni yiriw yɛrɛ kun ta kan ka denbeli
n'o y'an ka tɔnba saniman ye n'o y'an ka dɔnnibagaba saniman ye n'o ye Al-Sharif Ousmane Madane Haidara. Yoron na ya sono anni jo yoron manka ora ambe dugo ke anga nyamo ye atara convention na Abidjan ya rabbi kana segno nyumay alamo keren la selni bengami beta ya rabbi ala kan bela jente mena wala ko nyumay alhamdulillah ambe jo ni jo yoron na ya ka folibla anga baraka nyon bela jen ni ye ni kenen na nyona fle kani laben na nyona fle iba don mo klinti si ani be nege mina ni nyi e klinti si wacha kulu kelen fanante si fo alaka deme ora ambe ni keneni laben ba bela jenefo ambe doru ka bela jenefo mogo moye asigo ke an demenna kasiga ne kenen labe ambo bela jenefo nanko ambo tawtora amena nyina chama ko ora ambo bela jenefo dakuru nyankele ka fo albe anchi ayere mi yan deme ni na fole amba nyin alafe ka chama bla anona alamo karan mi ye am deme ni bolla fen woro ye baraka minona anu o yera kun farkolo la ambo bela jenefo ala ka no bela jen sarane here ala kana anshi bon anka ketara amba nyin ala fe ne kenani an karamo bena dugo mi kan yi abena la selmi kan yi yarbi ka kan fe nafan yi diana an lahar ala mo keren yi momi bora digusuna ka amma sagare tonde una an mo worora ka dugo nyini an karamo fe yarbi an karamo horma kama woni man nana kana segino belajen nyuma ye ko ka sigiro sor alamo keren alhamdulillah anga barakenyo foli kofe ambe foli nyashi anga fédération bureau ma kerengalema basirma fofana anaka bureau naka chedo ambe ka damta karama wana duna korgo mara kono ya ni John sababu ye El Hadji Basirma Fofana kwa nche lumbe ale sababu ambe ka andamuta ni karamo dunye san chama konnana wa nyina ani bi anfle o nyona ken kan tukun kwa nche lumbe alhamdulillah na mbore ame folinya si bureau nationalement karanganema nyangadu alemi be kene kanya ni aga président ka yamaria ye nomi ye Adama Sanogo ye nomi ambela jene ka président national président international ambo fo yarabi o faranyo kan tournen konnana yarabi alaka tournen ko ncha ko nyuma da ama amin arabi amin alhamdulillah karmona ka délégation ambe bela jene fo bela jeni ye bara chama le bla kawri kan tourner ni matarafa c'est vrai kan ngana an karmo Chérif Tidiane Haidara ale fol data anku ni ye do fora e kon ni fitin le fo ka toba toy ora kuma la sura buruma amba fo an chelumbe buruma bon greffe wala amba yini ala fe amena min fo ala kan sababa be ka folo ka yafa yini ke kuma law ani lameni ke law fe be preselendo kwanga allocation bola ka di kramogoma o ya na kunde nka na kerati jigibena ke prezana wala prezan ko alibi abanguli ka anjo ka yafa yini ke digodugo ka ofe ka yafa yini ke am magembaga befe kerenkerenema an karamogo anaka kalandenw munya mage kananga koba to bunya ambulo kananke mogo bayanga sigidawla kananke mogo donne yanga sigidawla kananke mogo kleno yanga sigidawla ko barkada ke uye
nga nin jɔyɔrɔ in na bi président ko an k'a fɔ karamɔgɔ ye an ka tɔn sigi cogow la tilatilali o y'a caya de nka tilatilali min ye kɔrɔkɔ jɔrɔ komi dugu bɔli a la o ma deli k'an sɔrɔ. Alhamdulillah o tɛmɛnen kɔfɛ ka bɛ an fa n'an karamɔgɔ a Seydi Sherif Usman Madani Haidara ka gologasigi n'o de ye Sherif Ahmad Tijani Haidara ye a ye kɛnɛ lasɔrɔ nin yɔrɔ in de la n'u y'a sɛnsɛn ka don kɛnɛ kɔnɔna na a nana kumakan sanuma minnu kɛ kɛnɛ in kɔnɔ an ka jɛ an k'u lajɛ ɲɔgɔn fɛ. ayiwa silamɛw sigira hɛrɛ la ya rabbi ala ka wuli hɛrɛ la amin a'udhu billahi as-sami'il 'alim min sharri ash-shaytani la'in rajim بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على الجميل خلقا وعلى الكامل خلقا وعلى العظيم خلقا سيدي أبا القاسم يا رسول الله الله أكبر صلى عليك الله يا علم الهدى محبة النسائم وما ناحت على الأيك الحمائم وعلى آل بيتك الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا وصحابتك غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين آمين ثم استحل ذكري قائلا رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني آمين يفقه قولي آمين طبعا سلام الله عليكم يا جماعة المسلمين والمسلمات وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته إدراك كعلى تنيني كبو الشيطان إبليس الدعين تورما كأنا قلين دمنا ني على تغبر كماي سبب على بيني والسبب سري على ميرا وكو ككشي النعمة تامنيني أبولو ko jidi alakraba Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wasallam ka wasallim ani kira so dingew nam alay no yoro majja ka bo mino na ko sanu sangali yela la ani kira je nyumo nam ani mo nyuma mino farala ko ka ni bara nyumange fokata se nyewli ma bañina ala fe ala ka neni awiye ula amin bado temele ko ka boy nam ka be fo ni kanen kan ni silamɛya ka folikan ye ni o de ye ala ka kisi kɛ ne ni aw bɛɛ lajɛlen kan ala k'an ka hamu dilan ala k'an sago d'a ma labanko ɲuman bɛ ala bolo ala k'o nɔgɔya an n'aw ye ala k'an n'aw kɔrɔta ala k'an n'aw wasa ala k'an malo ala k'an labila ala k'an dɛsɛ ala k'an san yɛrɛ kɔrɔ ala k'an siri danfɛn na ala k'o k'a ka ala yɛrɛ kama ni ala kira hɔrɔma ye صلى محمد وآله والسلام إدراك الحمد لله أيوة بشينا نم قبل 13 février 2026 أم بدو فيا الله أكبر دكتور كونو أم تمام مينا جماعة أنصار الإسلام نم كروكوني أمرو أنصارو كسراكا بالله سووسا ka fɔ karamɔgɔ k'a ka denbaya dɔ di ka na bɔ balimaw la kanuyaw na an bi o de sira kan an balimakɛ nɔfɛtogo Seyidi Muhammad Al-Madani Haidara ala ka hinɛ ani silamɛ su bɛɛ lajɛlen na ale de ye nin baara in daminɛ ka nin tu in tigɛ ka bila an ɲɛ wa an filɛ ale de nɔ na o de la n ko ten miiri o la i ɲɔgɔnnaw minnu y'i ka balo ɲɔgɔn kɛ yan olu taali o ye taasi ye e min bɛ yan bi kodɔnna bolo k'a dɔn ko kow bɛ ban sigi ninnu kun ye o de ye ka ɲɔgɔn hakili ka ɲɔgɔn miiriya jigi ko don dɔ bɛ yen bi kɔfɛ o la an selen nin dugu in na an bɛ dugu maabaw fo an bɛ dugutigi fo an b'an ka diinɛ ɲɛmɔgɔw fo an b'an ka imamu fo an bɛ duguden bɛɛ an ka administration sira kan maire an b'o fo an bɛ sous-préfet fo dugu in kɔnɔ yan alhamdulillah ani an ka gendarme ɲɛmɔgɔw u bɛ an fɛ kɛnɛ in na yan
ani jeunesse ɲɛmɔgɔ u bɛ an fɛ kɛnɛ in na yan jeunesse ɲɛmɔgɔ kumana dugu bɛɛ tɔgɔ la ka nisɔndiya yira min b'u la nin kɛnɛ in kɔnɔ tiɲɛ don laseli ninnu nafa b'a la ka segin ala ma ka wuli ka jɔ ala ye nafa b'a la nka anw b'a fɔ nafaw la belebeleba ka ala dɔ ka tugu a nɔfɛ min ka bon bɛɛ la o de ye jeunesse yɛrɛ ye Kamalu Mustafa ka kuma dɔ don ka at-tawbatu hasana walakinna fi shababi ahsan ko ka segin ala ma ka ala ko baara minɛn ta k'i ɲɛsin a ma ko fɛn ɲumanba don ko nka ko funankew de k'u sen bɔ a bɛɛ la k'u ɲɛsin ala ma k'o ka ɲi bɛɛ ta ye sabu waati ko don k'o ye se ni fanga ko ye tuma dɔ la e ma fɛn dɔ dabila nka i ka waati cogo b'i bɔ o la e ma dabila ala kama nga tuma dɔ la waati ka yɛlɛma yɛlɛma e bi dɛsɛ wa man nu'ammiruhu nunakkisuhu fil khalq ala ko ten a ko ni ne ye si di maa o maa ma n b'a lafu danni na ko an kan ka kɛ hakilitigi ye o dɔnni na k'a fɔ fangaw tɛ to sen na o la yan'o fanga ninnu ka ban n balimakɛ n balimamuso ne ni e an k'an jija an k'o feere ala ma an ka se an ka fanga o la an bɛ an ka kɛnɛ baara in fo jango kɛrɛnkɛrɛnnenya na a ye min bila tɔgɔ la ka na kuma a kumana bɛɛ tɔgɔ la kumana parrain tɔgɔ la plus précisément a ka dakurunya ninnu a ɲɛna kanu silamɛya tɔgɔ la ala ko tɔgɔ la an b'o dama de sɔrɔ a kɔnɔ o sara bɛ ala bolo hɛrɛ bi ala bolo ala ka kɛ an n'u ye dugutigi an b'a ɲini ala fɛ a ka dugu ala ka hɛrɛ don a kɔnɔ ani Côte d'Ivoire bɛɛ kɔnɔ dekun minnu bɛ yen a wulibaga ye ala ye yarabi ala ka wuli ala k'o k'a ka alaya kama n'ala kira hɔrɔma ye sallallahu muhammadin wa alihi ne de y'an sigi kun ye ka ɲɔgɔn bilasira o bilasirali hukumu kɔnɔ an y'a sɔrɔ kira ka sahababa dɔ la min bɛ wele ko Salman el-Farisi Salman el-Farisi a ye Abu Darda a y'a wele a ko Abu Darda yi ma a ko usika bi zikrillah fa innahu dawa وأوصيك بالذكر الناس فإنه داء الله أكبر أكو أبو المكيمة أيوة نوي أبو الدرداء نفنيك لك صحبة بدوي cɛw n'u ka hakɛw don ni cɛ fila in kira ka sahabaw cɛ la cɛ jatilenw don n'u ka limaniya hakɛ n'u ka aladanaya hakɛ maa kan k'u ladege u ka ban diɲɛna la Abu Darda a ko Salman el-Farisi ye nin ladilikan in d'ale ma k'a tora a kɔnɔ ladilikan jumɛn adamaden bɛɛ b'a nafa ni min ye diɲɛna yan ka hɛrɛ sɔrɔ n'a ye lahara ka tɔnɔ ta n'a ye ala ɲɛkɔrɔ ladilikan fɔlɔ ye jumɛn ye a ko n b'i ladi ni min ye o de ye ala toli ye kɔnɔ ala ko sumali a ko ala ko suma a ko ala ko suma fa innahu a ko ni m'o dɔn dɛ dawa'un k'o de ye fura ye ala ko suma k'o ye fura ye n b'a tɔ tugu a la n b'i ladi ni mɔgɔw de toli ye kɔnɔ ni ɲɛtali ye mɔgɔw de fɛ ni ɲɛsini ye mɔgɔw de ma a ko i janto o la
kani ka ko besiri mɔgɔw la kana mɔgɔw k'i ɲɛsin waaye a ko n'i m'o dɔn dɛ daa'un k'o de ye bana ye ala ka bɔ i kɔnɔ k'i ɲɛsin jɔnw ma ka ala bila ka mɔgɔw minɛ ka ala labɔtoli dabila k'i ɲɔgɔnnaw de nɔfɛ tugu a ko nan k'o f'i ye o ye bana ye nka bana fura o bɛ sɔrɔ yɔrɔ min n'i ye mɔgɔw bila ka mɔgɔw tigi minɛ a y'a janto ni kumakan in na ala de y'a bɛɛ ye ala de y'a bɛɛ ye kana sɔn ala ka bɔ i kɔnɔ sanga si kɔnɔ o de la a ye min fɔ zikrullah a ko min ma ni ala kosuma ye ni ala toli i kɔnɔ ala toli o da kuranɛ yɛrɛ ye an zama kana nin de ma waati bɛɛ kuranɛ ko cogo di a ko ya ayyuhal lazina amanu uzkurullaha zikran kasira ko minnu limana ka da ala la a ye ala kosuma kosuma la min ka ca ni nin wajiru ninnu nana kuma caman e ni ne hakili bɛ min ye o de ye tasabiya minɛli ye kɔlɔsi k'a sama ayi o ye dɔya la koyi astagfirullah alhamdulillah subhanallah o ye dɔya la nka caman bɛ yen o kɔfɛ kɔlɔsi minɛ kun ala tɔgɔ fɔli a la fo k'a laɲini sɔrɔ n'o tɛ ka si ka ala tɔgɔ fɔ o tɛ foyi ɲɛ n'a maksadu ma sɔrɔ a kun ye min ye ka ala toli ye kɔnɔ e m'a ye seli ye fɛnba ye seli bɛ dilanli min kɛ mɛ ala nana fɛn min yɛrɛ bila seli sanfɛ o de ye nin ye ala ko suma ni ala tɔgɔ fɔli dama don o yɛrɛ ɲɔgɔn caman de bɛ seli la Ummul Kitab n'o ye fatiha ye o de bɛ kalan seli la o kɔrɔ ja tɔgɔ fɔli dama tɛ sabu suratul ankabut kuma min na ni ala b'a fɔ a ka kira ye muhammadu wa aqimi salata inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar wala zikrullahi akbar wallahu ya'lamu ma tasna'un Muhammad seli jɔ n ye seli d'i ma i kana d'i ma dɔw ma a ka seli munna n'a bɛ seli a jogo bɛ dilan a bɛ walejuguw dabila hali minnu ŋɔnnen don a bɛ n'o dabila nka mɔgɔ kana ɲinɛ dɛ wala zikrullahi akbar nka ala ko sumali o de ye belebeleba ye seli fɔlen kɔfɛ ka nafa fɔ nka ko ala ko suma akbar k'o de ka bon wallahu ya'lamu ma tasna'un ne ala bi aw ka kɛta dɔn ala ko sumali k'o de ka bon a ka bon mun ye ismu tafdil a nana ko akbaru o kɔrɔ akbar ka tɛmɛ min zikru kun fɔra n'o ye seli yɛrɛ ye ala ko suma ye mun ye ala toli kɔnɔ ye mun ye tiɲɛ don Salman al-Farisi ye tiɲɛ fɔ ko ala ko sumali de ye fura ye ka bɔ bana bɛɛ ma nina bana dusukuna bana ala ko suma de b'a bɛɛ furakɛ k'i janto ala la ka ala jɔyɔrɔ dɔn ka ala ka bonya dɔn o de bɛ don hadamaden ni kota cɛ seitanɛ ka bila ka bɔ hadamaden n'i yɛrɛ ta sama ka se foyi ma ni diɲɛ ye kɔkɔ olu tɛ ɲuman ye min bɛ don jɔn n'o cɛ o de ye ala bilali ɲɛfɛ n'i ye ala bila ɲɛfɛ o ɲɛtigi o tɛ haramu lajɛ bilen jɔn min mana ala bila ɲɛfɛ o da tɛ don sinji tigɛli la bilen o tɛ nkalon tigɛ bilen jɔn min ye ala bila ɲɛfɛ juguya mɔgɔ hasidiya ka mɔgɔw kanu ni tɔɔrɔ ye o tɛ don o dusukun na bilen maa min ye ala bila ɲɛfɛ o tɛ maa kɔrɔ fɔ maa min ye ala bila ɲɛfɛ o tɛ kɛ badenjugu ye n'i y'a ye maa o maa la a ye ala de to yen a ye mɔgɔw de minɛ a ye bana ta k'a san a yɛrɛ ye k'o bila a yɛrɛ la k'a sɔrɔ min ka nɔgɔ o de ye a fura ye n'o ye ala ko sumali ye ala yɛrɛ ko di ala wa bi zikrillah tatma'innul qulub
ako n'ale ala toli ye kɔnɔ ko dusukun bɛ maa fakoya sigi dusukun bɛ sira ye wallahi dusukun bɛ tiɲɛ dusukuntigi bɛ tiɲɛ baara Allahu akbar ni jumɛn ye ni ala toli ye dusukun na kene kan wallahi billahi al-aliyyil azim nam ala tora cɛ o cɛ dusukun na i tɛ kɛ jɛnɛyakɛla ye ay atoke la Allahu akbar kira ko ten o aywa jɛnɛyakɛla tɛ jɛnɛya kɛ fo limaniya ka taa sige o kɔrɔ ala de bɔra ye ala taara Allahu akbar madama ala bɛ wallahi silamɛ ɲuman i tɛ se ka kɛ namaratɔ i tɛ kɛ janfanji ye i tɛ kɛ hasidi ye Allahu akbar min tununana ni o ye fura ye o de ye ala ko sumali ye sige idra o de la n y'a f'i ye n ko zikirula n'a nana kuma o kuma e bɛ kɔlɔsi dama de ye la fo a k'a nafa sɔrɔ n'o tɛ kɔlɔsi ɲɛci foyi t'a la kɔlɔsitigi bolo ka ala tɔgɔ fɔ ka sɔrɔ ala ma se dusukun na farikolo k'a labaara o ye nkalon de ye kɔlɔsitigi bolo kiramoden kene kan olu bɛ dun dɛ wallahi don o don n b'a sama ka si nka ni n tilala ni walimusow don ni walinafolo don ne ni hasidiya don a bɛ maa o maa dusukun na ani ala ma ɲɔgɔn ye kira ko ten o ko fɛn fila bɛ yen k'a ti fara ɲɔgɔn kan dusukun kelen na o kira ɲininka ko ye mun ye a ko al-iman wal hasad limaniya ni hasidiya ala dɔnni ani maa wɛrɛ dɔ juguyali k'o ti fara ɲɔgɔn kan dusukun kelen kɔrɔ kɔrɔ n'i ye hasidi ye yɔrɔ o yɔrɔ a fɔ ko limaniya jɔ tɛ la kana kɛ hasidi ye musa i jɛn kuma in na dɛ kana kɛ hasidi ye sabu a dɔ la i bɛ min juguya ka tɔɔrɔ bɛɛ nata n'a ye o ti fɛn sɔrɔ a la nka e min n'a kɔnɔya bɛ dusukun na e n'i tigɛtɔ don a y'a jɛn dɔn na dɛ hasidiya maa basi ka baara tɛ mandenw ka baara don ne to ka nin fɔ n ka kumaw senfɛ n y'a sɔrɔ karamɔgɔba dɔ la Muhamad Abbas al-Aqad misirakaw ka karamɔgɔba dɔ don Mahmud al-Aqad a ko a ka kumakan na a ko hasidi k'o tɛ maa ye maa min bɛ fɛ ka yɛlɛ sanfɛ ala ye mɔgɔ minnu kɔrɔta k'u lawasa a ɲɛ bɔr'u fɛ a mago b'a la ala k'ale yɛrɛ yɛlɛ ka s'o ɲɔgɔn ma k'o tɛ hasidi ye ala ye bonya di karisa ma ala a ɲɔgɔn di n yɛrɛ ma a ye nabolo dɔ nɔgɔya karisa ye ala nin di n yɛrɛ ma n ka se cɛw jɔyɔrɔ la sanfɛ k'o tɛ hasidi ye ko ne bɛ hasidi ɲini ko min ma se ka yɛrɛ nka a bɛ fɛ sanfɛmɔgɔw k'a sɔrɔ dugu ma a ma bonya nka a bɛ fɛ bɛɛ ka dɔgɔya maa ba kana ye ala m'ale bonya nka ale yɛrɛ bɛ fɛ fɛn o fɛn bonyana o bɛɛ ka dɔgɔya hasidiya de bɛna ɲɔgɔn juguya ye hasidiya de bɛna an ka lebu ye an ka labila ye i b'i ka ɲɛnamaya bɛɛ kɛ o tigi nɔfɛ o de la n y'a fɔ n ka kumakan na n ko Seydina Ali ka kumakan dɔ bɛ yen ko zawul uyub mɔgɔ minnu ye lebutigiw ye ko olu bɛ tugu mɔgɔw lebu ɲinini nɔfɛ ko mun kosɔn ka fɛn sɔrɔ u la min b'a to bɛɛ bɛ dama kɛɲɛ ko fɛn kana f'u yɛrɛ ma bilen an bɛɛ ye kelen ko n'i y'a ye maa o maa la ka tugu mun bɛ karisa la an k'a jateminɛ la ko bɛɛ ye lebutigiw de bɛ tugu mɔgɔw nɔfɛ mun kosɔn k'u bɛɛ ka dama kɛɲɛ mɛ mun bɛ nin bɛɛ sira dayɛlɛ alhasadu n t'a fɛ n ti karisa fɛ kana sɔn ka y'i dusukun na bɛɛ kanu ni hɛrɛ ala bɛ dɔ di i yɛrɛ ma nka n'i ye mɔgɔw kanu ni jugu ye kana segin a la e ti fɛn sɔrɔ ala ka nɛɛma la sabu ala mago b'a ka jɔnw na a ye nin tɔ kɔnɔ dɛ ala mago bɛ a ka jɔnw na o de la an bɛ jɔyɔrɔ min na n'o de ye ko ka ala to i kɔnɔ ye an ko a bɛɛ gulonmɛ de la don dɔ la Seydina Ali kira y'a kamanko yigi a ko ya Ali a ko fɛn dama dɔ bɛ yen a bɛna gɛlɛya ni Mamadu mandenw ma kosɛbɛ fɛn dama dɔ an mago bɛ an filɛ sigi min na o t'a la Seydina Ali ko ye jumɛn a ko zikrullahi ala kulli hal
ka ala ko suma cogoya bɛɛ la a ko bɛna gɛlɛya ale mamadu ma dɔw ma kosɛbɛ a ko seyidina ali ni ko zikrullahi ko n kan tɛ subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar ko ni muhamadu kan t'o ma zikrullahi min ka bɔ a bɛɛ ye kira bɛna o de laseni ni e ma seyidina ali ko ye jumɛn ye a ko waati min ne man dɔw bɛna fɛrɛ ala kotali ma o bɛna se sɔrɔ ala kotali se sɔrɔ nga u b'a ala bila u dusukun na ala bɛna du u n'o wale jugu kɛta cɛ a ko ne mamadu kan b'o de ma k'o de bɛna gɛlɛya ne mamadu man t'o ma kira ye tiɲɛ fɔ dɛ n'o tɛ subhanallah o man gɛlɛya ji ma walhamdulillah la ilaha illallah allahu akbar dungo do an b'a kan nga o fɔ ba ye e k'olu lajɛ dɛ n'a min wɛrɛla walimuso n'a b'a to yen n'a min wɛrɛla walinangolo ma n'a t'a détourné a commerçants aw k'u ka sanni ni feere lajɛ subhanallah bi minnu da kɔnɔ a faamaw a y'o n'u ka maradenw cɛ lajɛ ni laadiriya bɛ yen a juziw a y'u ka kiiri lajɛ n'a bɛ ka tigɛ tiɲɛ kan a ye janto a la dɛ o de la n ko dala kuma tɛ baara don a y'a karamɔgɔw lajɛ dɛ n'u ka fɔta n'u bɛ k'a labaara a y'u lajɛ n'a karamɔgɔ bɛ ka tiɲɛ lase ala ka jɔnw ma n'a jɔrɔ tɛ balo cogo de la ka mɔgɔw sago fɔ o de la fo mɔgɔw kan faamu adamadenw sago fɔli tɛ e sago sɔrɔ la mɔgɔw bɛ tigɛ i la madama i ye ala tabila k'i ɲɛsin mɔgɔw ma ka mɔgɔw de ni dungo f'u ye u b'a minɛ ka bɔ e la nka u yɛrɛ bɛ tigɛ e la kana sigi a la dɛ hadamadenw ni fɛn dɔ de dalen don min bɛ wele ko hakili wa hakili bɛɛ b'a dɔn ko juguman man ɲi hakili bɛɛ b'a dɔn ko ɲuman de ye kɛta ye nin wuli bɛ de dɛ hali n'i y'a nugu ka d'a ma a yɛrɛ b'a minɛ i bolo ten nka a ti da o la sabu maaya tɛ se ka taa fiyewu fo ɲumankɛ hadamaden ka sɔn a yɛrɛ ye wuli bɛ don dɛ fo juguman ka bɔ an na o de ye maaya nɔrɔmali ye o kɔrɔ hadamaden bɛ o de bila ka taa kɛ jugumankɛla ye o de la nin ye kalanba ye min kan ka to an kɔnɔ ko kana mɔgɔw den minɛ ala t'i kɔnɔ kana mɔgɔw t'i kɔnɔ sira si kan kana mɔgɔw t'i kɔnɔ i ka ko kana sɛmɛ mɔgɔw la n'i ka ko sɛmɛna mɔgɔw la mɔgɔw bɛ ban hadamaden t'i jɔ kow bɛ yɛlɛma o de la n bɛ nin laseli in fana kɛ n ka sigi ninnu caman na n'o ye Muawiya an Sayida Aisha ala kira furumuso Muawiya ye bataki dɔ sɛbɛn ka caman k'a bilasira a ko Muawiya ma a ko sami'tu rasulallahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam qala man iltamasa ridallahi bi sakhti an-nasi kafahu lahu mu'anata an-nas ومن التمس رضا الناس بسخط الله وكله الله إلى الناس الله أكبر هلا بني جماعي والسلام وكركم الله باي لترمي أبن نفكة أمبا بي واتي بكونو الله أكبر كركم سين جابي نتشي معاوية ما أكو معاوية نعم على كيرادا kira ko ko ni maa min ye ala ka diɲɛ ta mɔgɔw ka funu ka bɛɛ ka bayila bɛɛ k'i kɛlɛ nka ala diɲɛ ɲinini na ko ala b'i wasa o mɔgɔw bɛɛ lajɛlen kan kafahu lahu mu'anata nasi o mɔgɔw ka dabali jugu an'u ka bɛnbɛn jugu ko ala b'i wasa o bɛɛ kan madama n'i ye ala de ɲini wa don min na olu bolo bɛ bɔ i kɔrɔ ko ala bolo bɛ jɔ i kɔrɔ olu bɛ de dɛ don dɔ la mɔgɔw b'i bila pewu u b'i segin jɔnni ma ala kelen o de ye mustaqarru ye o sigiyɔrɔ ye yen de ye n'i bɔra nin diɲɛ in na yan miiri ti kɛ k'i bɛ taa di yɔrɔ si segin bɛ kɛ ala kelen de ma
masakɛ si ka bonya t'a to ko n'a sara k'a bɛ to palais kɔnɔ yen ayi o ma kɛ i bɛ bɔ Allahu Akbar fanga t'o la se t'o la dutigi ni dudenw gɛni t'o la la Idra bɛɛ bɛ t'i bila yɔrɔ dɔ la o de ye ala fɛla ye bani ila rabbika nam o de ye taa yɔrɔ ye dɛ wallahi an balimakɛ i kan k'o yɔrɔ in de labɛn tiɲɛ o de la Seydina Ali ko ten Ayiwa. ko n bɛ aw ma nam n b'aw ma ni lahara ye ɔhɔn a ko al-akhira nam daru qararikum sige Idra fajahizuha nam a ko lahara ɔhɔn a ko o de ye a ka dume yɔrɔ ye Allahu a ko a y'o sɛbɛn labɛn Tiɲɛ. ma bakiya lakum sitɔni min bɛ ala ko a y'a ka kararu n'o y'a dume yɔrɔ ye ko a y'o sɛbɛn labɛn Allahu Akbar Idra Idra ɲininkali ye min ye ayiwa ni Seydina Ali ka nin kumakan in kɔfɛ ko al-akhira daru qararikum bani fajahizuha ma bakiya lakum Allahu Akbar a ye lahara labɛn tɔ min bɛ a bolo sige ɲininkali ko e ta tɔ ye joli ye ayiwa san joli b'i bolo bi kɔfɛ ɔhɔn i t'o dɔn dɛ ayi aha Idra san don wa kalo don wa dɔgɔkun don wa tile yɛrɛ ka yɛlɛma don wa setigi ala dɔrɔn de b'a dɔn Allahu Akbar ko tɔ min b'i bolo i jija lahara dilan o la sige Idra o la kuma dɔ la mɔgɔ bɛ se ka lahara dilan tile kelen kɔnɔ k'a ban bani i ye ala ko ta ɔhɔn i y'i sago kɛ Voilà. ne tɛ e dɔn nka n bɛ n yɛrɛ dɔn nka e fana b'i yɛrɛ dɔn e min bolo bɛ n gana sige Idra min b'i la juguman na i ye minnu kɛ i b'a dɔn Allahu Akbar yala i nata n bɛ ala yafa la wa ayiwa Idra n'o nɛgɛ b'i la i donni jigi ala kotali la ala ko n ka yafa dɛlilen don i ye Allahu Akbar bani walimuso min b'i bolo i bɛ layidu de ala ma ko n y'o bila sige n'o de y'i ka kota ye wa a don fɛnɛ ko ala bolo jan bɛ k'i kɔnɔ madama i seginna a ma Allahu Akbar walahi ni jɔn seginna ala ma seginni yɛrɛ la ala ka yafa yɛrɛ bɛ yen ka o jɔn kunbɛn bani Idra n ka seginni la waati la sige kana to dɛsɛ k'i sɔrɔ caman da bɛ kɛ tan de sige Idra o b'o yɛrɛ sago kɛ ange o b'o dungɔ kɛ f'u bɛ taa dɛsɛ tiɲɛ n'i dɛsɛra ala n seginna i ɲɔgɔnna caman y'a kɛ ten Allahu Akbar Firawun Musa nam kuma min na a bɛna balo to a ko n dara ala la ne limaniyara ka da masala bani israɛlakaw dan bɛ ala min na n'o bɛ k'o bato ne yɛrɛ dara o la Shamsul Huda a Firawuna ye danganiya sabati ala ko la o a ma da o ma ko a y'a dala fɔ yɛrɛ ko n dara la nka munna a ma minɛ a bolo ayiwa sabu dɛsɛ de nana sige Idra Idra dɛsɛ nana wallahi o de la ye se segin a tigi ma Allahu o Akbar de la ala t'i perese jɔn an ye nin fɔ surɔ wala in na n ko ala ko ten k'a bɛ ka tɔɲɔlikɛlaw kɔnɔ ka taa se don ma don min na ɲɛw bɛna coro o la ne ni e ka kan ka n jan don nin na Firawuna ja kun b'a dɔn ko ala bɛ yen wallahi kini kan nka o bɛna taa a yɛrɛ ye ala bato kɛ ka bɔ o la fo ka tila k'a fɔ ale yɛrɛ ka bato fo ka tila k'a ye maba si tɛ yen ale de y'a bɛɛ la belebeleba ye wallahi a y'o fɔ wallahi nka jaba dɔn ala bɛ yen sige o de la a ye a jan don nin fana na wallahi i ka kafiriya mana bonya cogo cogo fo ka ala ya wele i yɛrɛ la o tɛ ala dekun ayi o tigɛ sabu ala b'a dɔn ko e yɛrɛ b'a dɔn ko ale bɛ yen sige kini kan wallahi Idra sabu se bɛɛ bɛ ala de ye o jɔn kɔni b'a dɔn tigi b'a la ange i jɛna n'o ye i ma jɛ n'o ye ma bi Allahu Akbar wallahi ni ma jɛ n'a ye i ka dala nɛɛ na i cogoya bi jɛ n'a ye sige o bi kɛ hadamaden dalen don ten de wallahi Idra ala fɛ kɔni Allahu Akbar Firawuna filɛ nin ye a ko n dara masala bani israɛlakaw dan bɛ ala min na Allahu Akbar a y'a dɔn ko se wɛrɛ bɛ yen dɛsɛ waati la wa an kelen kelen ta bɛ taa kana to nin dɛsɛ in n'u ka sɛmɛ i la o de ka k'i segi waati ye Allahu Akbar Idra se b'i ye kuma min ŋaniya ɲuman siri Allahu Akbar segi ala ma baara kɛ ni jumɛn ye ko ala to nin kɔnɔ ala ko sumali banashmi o de y'a bɛɛ ye dɛ wallahi Salman el Farisi ko ten k'o de ye dawaw ye dawa o fura Allahu Akbar o do wulibali don ala ko suma de ye fura ye Idra e ma kira ye k'a fɔ ayiwa ko n kan tɛ ala tɔgɔ fɔli ma ayi
ko ngambe ala ko tasse soroli kay sebo ala Allahu akbar. ni bi zikrullahi yere nyini o bi soroyi ne Kelega odo. juge ka tabali 120 Nam. million chama blala kerefe ka fodoro ka kiri do tige na ko tandoro abi keti jengemena million bita juge mi mo se ka tigi ma ko la bi kiri tige fanda ka hake bidama Bani. o mo ma janda Ay man tabli. ini wonna bulo ferele ka jenaye ko toyi ima shun e ma ke zonye ima ke namra toyi o mo de ka dogo jo nyeshin be mi ma bi mi balodi min zago sorodi ba fara nyonga di kanyina bele jele ko Peu. Idra. ka fara ka fu nyonga qur'ana kote jama'a ma lahu Nam. ka ko ka nafulo chama fara nyonga ko haramade tora o dema Allahu akbar. Wallahi. nga abu bolo ko bi min fara nyonga ko akhladahu ko de budume Sige. la do bi Nam. nabulo imbi ba wani nabulo yɛrɛ ma ba a tigi bi ba ka bɔ a kɔrɔ dume tɛ yen o dume tɛ yen alibaqa lillah Idra. dume ta ye setigi ala kelen de ye i ɲɛ bi fɛn o fɛn la i ɲɛkɔrɔ nin bɛɛ bi ban Peu. Bike. mɛ kuma caman a bi fɔ de a bi lamɛn de nka labarili o de ka dɔgɔ Allahu akbar. mɔgɔw ma ɲɛsin ne ma nka n'o tɛ e k'a bɛɛ to yen k'i gulo ala la bani Allahu akbar. walahi mɔgɔ min b'a bɛɛ to yen k'i gulo ala la o de y'a bɛɛ sɔrɔ b'a ye Sige. Bike. hakɛ ko de don Wallahi. hakɛ ko don Allahu akbar. mɛ mɔgɔw ma se min na o t'o de ye nka e k'i miiri dɔrɔn ko bɛɛ bɛ segin ala min ma n'i y'a bɛɛ bila k'o minɛ i ye mun jɛ Bani. Koi. Idra. e ma foyi jɛ dɛ Allahu akbar. an bɛ segin ayisa ka kumakan in tɔ laban de la Aywa. ko n'i ye Nam. ala diɲɛ ta mɔgɔw ka bayila bɛɛ k'i kɛlɛ ko nka ala b'i wasa o bɛɛ kan Sige. Bike. e tiɲɛ ye Allahu akbar. Idra. kira n'a ka cɛdenw Aywa. minnu nana ni nin diinɛ in ye Nam. u ma faamu bɛɛ y'u kɛlɛ nka ala ma wuli fiyewu f'a y'u ka cɛw segin u ma Sige. Ukira. a y'u wasa Wallahi. juguw bɛɛ kan Kelega. ni wasa bɛɛ ye Allahu akbar. nka a ye mun fara a kan Aywa. a ko muawiya ni mɔgɔ min fana ye mɔgɔw ka diɲɛ de ta ala ka funu kan Allahu akbar. ayi maa o maa ye mɔgɔw de diɲɛ ɲini i b'o kɛ ala ka funu kan Sige. Bike. mɔgɔw ta to ye ala ta ta Allahu akbar. ko ni mɔgɔ min ye mɔgɔw diɲɛ ɲini Nam. a n'a yɛrɛ sago ɲini ala ka funu kan ko ala b'i siri o mɔgɔw la Bani. wa don min o bolo bɛ bɔ i kɔrɔ ko ala bolo tɛ jɔ i kɔrɔ Allahu akbar. Idra. ala bolo tɛ jɔ dɛ Ayo tike. a y'a janto kana sɛmɛ mɔgɔw la mɔgɔw to yen Allahu akbar. mɔgɔw tigi ɲini ibrahimu adahami a ye ladilikan di a ka kamalenniye ma Sige. Idra. a ko cogo di Aywa. a ko iza ra'aytumu nnasa mashghulina bi amri al-makhluqina fashtaghilu antum bi amri al-khaliq Amadi. Allahu akbar. Idra. Idra. a ko n'i ye mɔgɔw ye waati bɛɛ danfɛnw zago ɲinini na Nam. ou bien olu ka baara kɛli la ko fashtaghilu antum Sige. aw ka shughuliya ni daba ni o ta ye Allahu akbar. a Idra. kana dalew zago ɲini dɛ daba a y'o dungɔ ɲini a k'o labaara Bani. Idra. a ko an k'a dɔn ko nin diɲɛ in bɛ ban Peu. ko min bɛ yen ko ye lahara ye ko diɲɛ yɛrɛ ma kɛ dɔwɛrɛ ye koyi Nam. illa mazra al akhira Sige. Idra. fo lahara sɛnɛkɛyɔrɔ Wallahi. a ko inna duniya Naam. mazra al akhira Allahu a akbar. ko diɲɛ ye lahara sɛnɛkɛyɔrɔ de ye Odo. Bani. i bɛ min sɛnɛ diɲɛ na yan Naam. i bɛ t'o de cɛ lahara Allahu akbar. Obike. samiyɛ sera a ye taa danni kɛ Naam. i bɛ min da yan ɔ samiyɛ banna Nam. tigɛli de bɛna kɛ min ye min da i b'o de tigɛ dɛ Wallahi. Obike. a Wallahi. n'i ye malo da Nam. ayi i tɛ ɲɔ tigɛ o pilasi la Ayo tike. malo de bɛ tigɛ yen Allahu akbar. ɔ a bila i kun na ko diɲɛ ye lahara sɛnɛkɛyɔrɔ de ye Sige. Idra. an bɛ sɛnɛ de kɛ yan ɔ i bɛ min sɛnɛ yan i bɛ taa o de tigɛ Allahu akbar. o kɔrɔ mɔgɔ b'i ka sɔrɔta de bolo Anke. ɔ a y'a janto min ka gɛlɛn n'a bɛɛ ye Nam. o ye wali hakɛw ye Allahu akbar. Bani. wali hakɛw Sige. ko ko kul ibad Misdol kuda.
o de ka gɛlɛya bɛɛ ye o de la an karamɔgɔ n'o ye Muhammad Mitwali Sha'arawi a ko ihzaru hukukal ibadi a ko a y'a janto kosɛbɛ mɔgɔw ka hakɛ la an ɲɔgɔnnaw ka hakɛ la jɔnw ka hakɛ la a y'a janto o la a ko sabu ka d'a kan o la taskut ko o ti bin fiyewu بكثرة الحج ولا العمرة ولا بطول القيام ولا بحسن الصيام أكو أيا جندو جونغا حكينا أكو جونغا حكيتي بي كبو كان فيو نهيجي تشاما كلي سموسا أبي أبيو كنو مغا تابي umra koti tige san kuna bo shin zaba ke ko tabi foi wallahi tese bitul al qiyam shubbe jole do atebe bogola ko tabi ay atese bi husn siyam adjale do dungodo jiti mi afa ka bishuna ko tabi Allahu akbar la ilaha illallah muhammad rasulullah idra nan wa min wadro nunu medina geleya ne Sha'arawi misra jamana kai ne ale kabla sral kai ala nga ayrata tew ala nona ala kiran nona dedo tan nga seginde be kaka ngana unde ya foya a nunu yedina geleya uti dina no ya fiu kira dungote yassiru wala tu'assiru kira ko ka dina no ya de an ngana geleya ima galondiga ko karamo laybi ka ke mi yewde galowe Allahu akbar ha wuli baldo de aya no ya nyombolo wol muso to chebulay aka jana ya ode no mai o galodi ode gelemai bani sabu ma o ma ya do ki nyabomba muso fa tiki fe islam ya dum volo jume nyonganu nyomine o fe min ba banyona ode dablali no ye nga akeli de gelemai Allahu akbar keneka ha wuli baldo de yassiru Allahu akbar wala tu'assiru dina geleya no asoro ko yassiru koray ka beto abolo madina na ko yemwe ati mo to ku take wa ta no ma e bebolo wa ka sara da enya ki kunji ki ka warta o de ka no ko chema o de ma to ayo kewa yassiru ya no ya bolo Allahu galowe Allahu akbar la kramudi aya no ya o de ay hakew tanga wala tu'assiru akana gele akana nyon donyo dina be mago bendela keneka wallahi nga ni bi faka waju were dama ko ere glombe mina o de ke dina be o de no bayira ka shi ka seli ikaseli kana tige fo ka ta de sa ka ta na so nyini yorola la o de no ya bani ida kana shiri mo hasidi ya idro ika farda sili ti ka baraka ika de maya bulu kana beke ko nga sili titige dongo shu o manyini fe sumaro shungo dafa no bana kana fo yera keble ngay yeshi alama shu kunganga mingla ela ijija ukasabati Allahu akbar abani wa bana koy o kano degere yere ka nga hake o joro Allahu akbar hake joro Sha'arawi ako zune do dungo do ko ta yafa ako wa da mate koy wala jihad fi sabilillah donc so tige ay kala gaba murudiya Sha'arawi ko bi saw kana kai wala muso tige le o ti yafa jihadite jihadi ba kemeke nga wala mulo detourner do ibolo cheka furo bo shile do ebolo ko ala ta wuli fiu nika jihadi sigi kramode ko Sha'arawi ko mundo wala aywa ko fa mumbeke Allahu akbar akola tasqut illa birrad al mazalim ila ahliha sigi idra akwati bingoi fo ka segele ke hakati go mauka hakela Allahu akbar yeminu ndonyo ko ka hakesigi cheka forobe bola kumajana itata koy asega tigima wallahi ma dama ima segama ado ko ibulo langulo bole do ala nyako billahi al-ali al-azim raddul mazali ako ijija yeminu ndonyo ka hakela atuko ka hakaso
cɛ ka nafolo e y'o de ta ka kɛ waritigi ye o siga ma a segin a y'a janto na dɛ ni ma hakɛtigiw ka hakɛ segin yafa tɛ yen o de la surunali a bɛ mɔgɔ dɔw de ye se nali ka kumakan dɔ bɛ yen a ko la sharafa a'la min al-islami a ko bonya si tɛ yen min kɔrɔtalen don ka tɛmɛ ala minɛli kan ka tɛmɛ ala ka diinɛ minɛli kan a ko wa fusamandiya si fana tɛ yen ka tɛmɛ ala ɲɛsiranya kan a sɔrɔla ka na laban ni min ye ko wala shafi'a anja min at-tawba a ko surunali donba ko o si tɛ min ye kisiba ye ko jɔnba jigidaw kan ka tɛmɛ i yɛrɛ ka segili ka ala ma an surunali bi don ninnu de b'a gɛlɛya nka lahara kira ko ten maa minnu bɛ sɔli k'ale ka siɲɛ 100 olu bɛɛ bɛn'u ka bataki jɛman minɛ kira b'o da u ka mizanu kan tiɲɛ don koyi kira b'o da jɔn ka mizanu k'a tigi fɔ dɛ walimuso tigɛba ani kira ti ɲɔgɔn ye la faama min ye fantanw tɔɲɔ k'u si ɲɛji la k'u ka hakɛ minɛ u la walahi o ni kira ti ɲɔgɔn ye jango a ka bataki da sɔli tɛ dɛ i si kɛ k'a wele a ye janto mɔgɔw tɔɲɔli la Seydina Ali ko ten a ko maa min ni o tɔɲɔ ka go ala ye ka tɛmɛ bɛɛ kan se tɛ min ye fiyewu a ɲɛ jɔyɔrɔ ye ala de ye wa mɔgɔ dɔw ka tɔɲɔ tɛ foyi ye fo olu la wallahi ala ye se di dɔw ma mɔgɔw b'u bolo baara la nka ale b'a ka nafani min sɔrɔ k'a ka denbaya balo a ka baara kɛ sara a tɔɲɔlen dɔw la a ka patɔrɔn bolo nka se bɛɛ bɛ e nin ka denbaya balo ni min ye n'a ka hakɛ don a y'a baara fɛnɛ k'i ye i banna k'o d'a tigi ma tɔɲɔ de bɛ yen wa balo bɛ diɲɛ kɔnɔ a caman gulon bɛ nin de la ɲɔgɔn tɔɲɔ hakɛ mɔgɔw t'a kalama nka setigi ala bɛ caman dɔn i delen bɛ kɛ minnu kɛ ala b'a bɛɛ kalama nka waati kow don tɔɲɔ tɛ dume az-zulm la yadum wa in dama damma tɔɲɔ tɛ dume nka ni tɔɲɔ mɛnna yɛrɛ k'a bɛ mugu cogo de ɲini o ko la billahi al-aliyyil azim fɔra ne ka fanga n'a bonya san 40 ala ye wele n b'a yɛrɛ la a ye waati kɛ aw m'a ye a bɛɛ mugumugura tile kelen dama fanga ko bɛɛ banna nka fanga don anw ka bi masakɛw tɛ surunya la nka ala jɔra firili kan mɛ mun y'a firi dɛ tɔɲɔ fɔra ne ala ye wele a yɛrɛ la a ma Musa ci ka foyi fɔ a ye la sabu ala tɛ ala yɛrɛ b'o dɔn ngala Musa ci danzako bonyalen ala ka jɔnw kan a ko Musa ma izhab ila Faraun innahu tagha a ye dansago ala kan wa la ala ka jɔnw kan i ka dekun tɛ se ka ala masɔrɔ nka n'a ye ala ka jɔnw sɔrɔ o ye ala ye ma min na ala y'a ka jɔnw tɔɲɔlen n'o ye bani israɛlakaw tɔɲɔlen a ko taa welibali fɔ Faraun ye innahu tagha Faraun ye dansago o de la n y'a f'i ye ala mako b'a ka jɔnw na ala mako b'a ka jɔnw na a kana sɔn ka kɛ tɔɲɔlikɛla ye fanga ti bonya firili ma n'i kɛra dansagola ye se si ti bonya setigi a ka se banni ma a halakili ma madama n'a setigi kɛra mɔgɔw tɔɲɔbaa ye mun bɛ adamaden bila nin baara ninnu na ɲinɛli ye ala kɔ k'a bɛ fara ɲɔgɔn kan o de la ala ko ten alhaakumu takasur hatta zurtumul maqabir kala sawfa ta'lamuna summa kala sawfa ta'lamuna كلا لو تعلمون علم اليقين لترون الجحيم ثم لترونها عين اليقين ثم لتسألن يومئذ عن النعيم الله أكبر بلغ قرآن كتير أي لسلك والله نحرم الدين بميري نيني قرآن قبل سنة كان واجلو كان دو دسكون بلا دسكون مي يكان دا يني باي والله قرآن كتير
ko caya ɲini de ye aw malasa alhaakumu takasur Allahu akbar an k'a sɔrɔ nafolo caman tiɲɛ n ka musow furu ka denw sɔrɔ alhaakumu takasur sige idra caya ɲini ye aw malasa hatta zurtumul maqabir Allahu akbar fo a taara da kaburu dingɛw kɔnɔ ange caman bɛ taa nam caman bɛ taa Allahu akbar caya ɲini o de la n y'a f'i ye aywa nafolo n k'a fara ɲɔgɔn kan hadamaden nata ti fa ayi e ni ne an dagɛlankolon sisan an bɛ ka jigiya ye n'ala ye miliyɔn damadɔ kɔni d'an ma o bɛ anw bɔ wallahi nka kana to a kun ka bɔ i yɛrɛ jigi b'a kan i ka min sɔrɔ dɛ n'i y'o sɔrɔ dɔwɛrɛ de bɛ dayɛlɛ Allahu akbar o bɛ kɛ dɔwɛrɛ de bɛ dayɛlɛ wallahi f'i bɛ taa miliyari sɔrɔ miliyari fana sɔrɔlen kɔ i ka wariko bɛ juguya ka tɛmɛ i fandalama kan kene kan wulimani don Allahu akbar o de la i b'a ye nafolotigi setigi dɔw la se b'u ye koyi mɛ walahi wari ɲinini kama u bɛ don da dɔ fɛ e n'i ka fandanya tɛ sɔn ka don ye bana shindra u bɛ tɔmɛli k'a nɔfɛ u bɛ namara k'a nɔfɛ mɛ a caman min bɛ yen o tɛ bilen dɛ dɔwɛrɛ ka fara a kan Allahu akbar o de la kuranɛ ko ten caya ɲini aw mana sa mɛ mun bɛ maa se nin bɛɛ ma ala bɔli dusukun na wallahi kene kan ala wa bi zikirillahi tatma'innul qulub Allahu akbar tatma'innul qulub o de ye zikirullahi jɔyɔrɔ ye adamaden la nka dusukun tɛ se ka sabati ka wari nata bɔ a kɔnɔ ni ala ma na Allahu akbar idra dusukun tɛ se ka walimuso to a tigi bolo fiyewu ni ala ma n'a ye Allahu akbar o de la fɔ ala de kan na ni ala bilala o ye bana ye an na sabu i b'i i yɛrɛ dungo ni mɔgɔw de minɛ wallahi wala mɔgɔw minɛlen a y'a janto nin fana na dɛ idra wallahi zikiru nasi ka mɔgɔw de tu i kɔnɔ sira caman de bɛ dayɛlɛ ye sige bike mɔgɔw tu i kɔnɔ nam k'i ka se gulo u la k'i ɲɛsin fan kɛ u ye ange walima mɔgɔw de tu i kɔnɔ e miiri bɛ adamadenw de la wallahi mun b'u nɔ la i ɲɛsin bɛ mɔgɔw de ma hali i ɲinan b'i yɛrɛ kɔ sige idra o de la seydina ale ko tuuba ko alijinɛ tuuba bɛ mɔgɔ ye man shagala uyubuhu an uyubi nasi misbal huda Allahu akbar maa min yɛrɛ ka leebu o y'a sogoloya ka bɔ mɔgɔ tɔw ta ma sige wallahi idra a y'a ɲini mun bɛ karisa la i t'i yɛrɛ ta lajɛ wa wallahi kene i sera k'o dilan wa nin ta to yen sige idra an k'a lajɛ la kramudin o de la ni ye hakimu ka kuma f'i ye aywa ko bi mɔgɔw yaktubuna fadaila nnasi ala lma'i Allahu akbar ya Allah ko bi adamadenw bɛ mɔgɔw ka fusamandiyaw sɛbɛn jiwoyo taatɔ de kan sige o bɛ to wa o bɛ ye wa ayi ayi a bilala k'a ka mɔgɔw ka kow sɛbɛn nka u ka ɲuman bɛ sɛbɛn yɔrɔ min a taara bada la ka o sɛbɛn jiwoyo taatɔ kan jɔnni b'o ye o fɛ maa ka bɔ mɔgɔw ka ɲuman kalama wa ko nka k'a bɛ dingɛ sen dɛɲɛ a tɔgɔ ye di zira fara ka fara wo sen ka taa dɛɲɛ bɔ yen ka mɔgɔw ka lebu ɲini k'o bila o kan ye o ka gɛlɛn dɛ wallahi wallahi nka gɛlɛma a b'o de kɛ nka kun kan ka min lase ni mɔgɔw kan ka nafa ɲumankɛla dɔw ka ɲuman na a da den b'o bɛɛ kan kramudin kene kan ni adamadenya yɛrɛ bɛ tan de karisa an bɛ min ɲininka o i bɛ ka lebu ɲini min na walima i bɛ ka dɔ fɔ min na o i t'a ka ɲumansi dɔn sige a ko fɔ wallahi a b'a dɔn n'i b'a kɛ ɲuman dɔ dɔn munna o bɛɛ tora e fɛ sige idra fo n bɛ mun ɲini a la wallahi kene kan idra o de la n y'a f'i ye surɔ dama n ko mɔgɔw ko ten ko an bɛ bi min na ko hadamadenw n'u ye ɲuman mɛn i la k'o b'o dɔn wallahi b'a kɛ in sami'u anka khayran akfawhu n'u ye ɲuman mɛn i la dɔrɔn o b'o dogo kɛrɛfɛ wallahi b'o kɛ wa in sami'u anka sharra aza'uhu sige idra nin ye tiɲɛ ye kramudin b'o kɛ n'u ye juguman dɔ mɛn i kun kan k'o b'o cari wallahi juguman ɲini e la walima k'a fɔ tɔɔrɔ dɔ y'a sɔrɔ bi u k'a ye accident kɛ hali a m'o ɲɛɲini a wuli ka taa fɔ sige idra a b'o juguman de cari wallahi la Allahu akbar hadamaden ni dusukun de tiɲɛna hadamaden bɛ baara kɛ tan sige wallahi dusukun mana tiɲɛ siga foyi t'a la hakili bɛ tugu o de nɔfɛ Allahu akbar idra kana sɔn i dusukun ka tiɲɛ sige
ɲuman miiri ni bɛ yen n y'o de f'i ye jango i yɛrɛ ka ɲuman sɔrɔ n'i ye juguman miiri ni ala ka jɔnw ye e yɛrɛ tɛ hɛrɛ sɔrɔ walahi i bɛ hami dɔ kɛ n'i yɛrɛ ye maa t'a kalama mais e yɛrɛ b'a dɔn depuis i nina ta yɛlɛma ɲuman miiri ni mɔgɔw ye an bɛ laseli adamadenw ka faamu sɔrɔ nin y'an bɛɛ kelen kelen de nin y'an bɛɛ kelen kelen dusukuna ta de jatilen don ala fɛ sabu wale bɛna tuma min o y'a sɔrɔ dusukun de ma siri la ni kɛta ye o de la kira ko ten a ko joli kuturunin dɔ bɛ adamaden farikolo la iza saluha saluha al-jasadu kullu ni o joli kuturunin ni o ɲɛna o de ye alaqa iza saluhat saluha al-jasadu kullu ko ni o joli kuturunin mudaga n'o joli kuturunin ɲɛna hadamaden farikolo bɛɛ bɛ ɲɛ a ko nka n'o joli kuturunin tiɲɛna fasada al-jasadu kullu a ko farikolo bɛɛ bɛ tiɲɛ o ye kira ɲininka k'o ye mun ye a ko wahiyal qalb a k'o ye dusukun de ye ni dusukun ɲɛna ko adamaden bɛɛ bɛ ɲɛ ko ni dusukun fana tiɲɛna ko adamaden bɛɛ bɛ tiɲɛ n delila ka nin misali d'e ma ka kɔrɔ Luqman al-Hakim a tun bɛ min bolo baara la o ko a ma don dɔ la a ko n ka invité o kan ka na nin saga in fɔ a ye k'a boso saga yɔrɔ min ka ɲi n'a bɛɛ ye i ka n'o di yan Luqman a ye saga faga k'a boso a ye dusukun tigɛ ka n'a bila masakɛ kɔrɔ a ko nin de ka ɲi a fa bɛɛ ye masakɛ ko a ɲɛna don wɛrɛ a ko n ka invité wɛrɛw kan ka na n bɛ fɛ i ka saga dɔ fa k'a boso a yɔrɔ min man ɲi n'a yɔrɔ bɛɛ ka ɲi n'o ye i kana n'o ye Luqman ye saga faga k'a boso ka s'a ma ka dusukun kelen in tigɛ ka n'a di masakɛ ma a ka patron ma a ko Luqman nin ye mun ye n ko min ka ɲi a bɛɛ ye na o di yan n y'a ye i ye min di yan n ko min ka jugu a bɛɛ ye i seginna ka n'o kelen de di yan a ko mun na a ko ɲuman bɛɛ bɛ bɔ yan de wa juguman bɛɛ bɛ bɔ yan de ni maa ɲɛna ko dusukun de ɲɛna wa ni ye maa tiɲɛlen ye dusukun de tiɲɛna a y'a janto dusukun in na mun bɛ dusukun dilan zikrullah ala wa bi zikrullahi tatma'innu al-qulub a ko dusukun bɛ ɲɛ ni ala toli de y'a kɔnɔ nka ni ala bɔra dusukun na dusukun tɛ ɲɛ bilen kɔrɔ fura bɛɛ o ye ala toli ye dusukun na ka bɔ tɔɔrɔ ko bɛɛ ma min bɛna dusukun tiɲɛ dusukun tiɲɛna o de y'o ye n'o ye kotaw ye wale jugumanw ye o la ni jate dɔnna ne ni e fɛ an man ka bi o dingɛ kɔnɔ bilen ka ala toli an kɔnɔ o ye mun ye ko ala minɛli ye ala i ko di i ka jɔnkɛ ka min kɛ o kɛli ala i ko di i ka jɔnmuso ka min to o toli wallahi dusukun bɛ furakɛ ni fɛn min ye nin dama don dusukun bɛ ɲɛnamaya ni fɛn min ye nin dama don ala tɛ kɛli a banna o de la kira Muhammad al-Mustafa a cira ala fɛ kana dusukun de furakɛ kana dusukun de ɲɛnamaya ka kuma don dusukuntigi tulo la min bɛ dusukun furakɛ ka bɔ dusukunna banaw la dusukunna bana ye jumɛn ye o de ye hasadu ye hasidiya ɲɔgɔn ɲɛngoya ala kotali ka t'o kan o de bɛ dusukun bana k'a nɔgɔ kira Muhammad Mustafa nana mun kɛ ko kana dusukun furakɛ ka mɔgɔw kɛ ɲumankɛlaw ye ka juguman to yen wa a dɔn silamɛya la juguman toli ka ɲuman kɛ silamɛya ka hadafu raisi o de y'o ye a mago yɛrɛ bɛ min na silamɛya mago fɛn min na o de ye nin ye o de la an ka si ka seli an ka su an ka hiji an ka jagabɔ a bɛɛ bɛ fɛn kelen min yɔrɔ ɲini
o de ye nin ye jɔn ka se yɛrɛ minɛ na jɔn ka se yɛrɛ di ala ma na ka to ala nɔfɛ bato in bɛɛ mago bɛ min na o ye nin de ye n'i kɛra bato in bɛɛ kɛbaa ye a kun yɛrɛ ye min ye o ma sabati e la i kan k'i yɛrɛ ɲininka min ye jɛ dɛ o ye ala kosumali de ye e y'o de to yen ka mɔgɔw kosumali ta ka bana ta ka fura to yen wa fura ye ala yɛrɛ minɛli ye wa kira ye min di an ma k'an dusukun furakɛ ka kɛ jogo ɲumandigi ye k'o labaara o de ye ba ye a ye Salman al-Farisi a ye min di Abu Darda ma o ye nin ala minɛli ye ala toli kɔnɔ kira m'a f'i ye ko subhanallahi k'a kan d'o ma ko ala toli jɔn kɔnɔ k'o de ye walejugu toli ye kira ye min di ka jɔnw dɛmɛ walejugu tola la bɛɛ ala ye wɔɔrɔ don sɔsɔli t'a la dɛ billahi al-aliyyil azim wadul mustafa ye nin de di a ka cɛw ma minnu dugura kɔ ani muso minnu dugura kɔ cɛ t'o la muso t'a la min man layidu wɔɔrɔ minɛ anw de y'a fɔ an b'a garanti sɔsɔba t'a la diɲɛ bɛɛ faralen kɔ ɲɔgɔn kan cɛ kelen tɛ sɔrɔ ala ka diinɛ tɔgɔ la karamɔgɔ la walima imamu la ko nin ma sabati ta n'o o cɛ sɔrɔla k'o sabati ni dalilu ye ala nɔna walima kira nɔna ala tɔgɔ fɔli ye anw y'o dabila an t'a fɔ bilen baya don imamu a sera nin fɔli ye sawo sabu ala ka dɛmɛ b'an nɔfɛ minnu ɲɛ fɔ an ɲɛ b'a la a fɔli daminɛ ni bi cɛ ni ala dɛmɛ bɛ nin baya in nɔfɛ walima a t'a nɔfɛ aw ɲɛ b'o la baya in laseli a daminɛ ani bi cɛ anw fɛ yan sajidi sharifu osman madana haidara fɛ san 40 ani dɔɔni mɛ maa joli ye nin baya in kɛ ka danaya sɔrɔ a la hali e min bannen don ma da la tɛ o n tɛ fɛ don an b'a ye ten de billahi al-aliyyil azim n'o tɛ k'a fɔ danaya kɔnɔ o tɛ o hakilima yɛrɛ nin ye dilanlikɛla ye wa dilanlikɛla n tɛ sɔsɔli t'o la e min t'a dɔn fɔlɔ na n k'a f'i ye baya ye jumɛn ko n tɛ fila fara ala kan n tɛ sonyɛli kɛ n tɛ jɛnɛya kɛ n tɛ n den faga n tɛ namara kɛ n sen kɔrɔta kɛ n bolo kɔrɔ ni kira muhamadu ye n bila baara ɲuman min na n b'a kɛ ne de ye baya alayidu wɔɔrɔ ye hakili bɛ sigasiga don nin na wa nka kuma dɔ la diinɛ tɛ sago ye a karamɔgɔkɛ ye min fɔ nin ye tiɲɛ ye ko ye mustakimun a tilennen don nka nin ɲinina wa walima ale ta don de wa ye hakilitigi kan ka jɔ yan i ni ce tiɲɛ don nin ye hakili ɲuman ka baara ye na n k'a bɔ yɔrɔ f'i ye kuranɛ kɔnɔ min ye ɲɛsin fɔ an ye ne ni e ka minɛta la n'a fɔra an k'o de minɛ kira ko ne bɛ taa ka fɛn fila to a bolo a riwaya bɛɛ la a fɔlɔ ye ala ka kitabu ye kuranɛ k'an k'o de minɛ kuranɛ k'an ka minɛ yala baya ye mun ye an ni ala cɛ layidu yala an ni ala cɛ layidu bɛ kuranɛ kɔnɔ wa kuranɛ yɛrɛ fan bɛɛ o de la an ni ala cɛ layidu kuranɛ fan bɛɛ o de la o dɔ ye jumɛn suratu maida a aya 7 n'i y'o dayɛlɛ i bɛ taa bɔ fɛn kan ala bɛ a fɔ a y'an ŋanali min kɛ ka na nin diinɛ in ma an kana ɲinɛ a kɔ mamina a ye silamɛ wele sabu a bɛ aya 6 nɔfɛ tugun ala b'a fɔ aya 6 na cogo di ya ayyuhal lazina amanu iza qumtum ila salati faghsulu wujuhakum wa aydiyakum ila al marafiq wamsahu bi ru'usikum wa arjulakum aw wa arjulikum ala qira'atayn a ko aw minnu limanara ka da ala la n'a wulila a bɛ taa seli a ko a ye na seliji ma o ye jumɛn ye k'a ɲɛ ko a ye ɲɛda ko a k'a tɛgɛ ko ka na fo nɔnkɔnkuru la a k'a kunkolow masaya a n'a senw a n'a senw kuranɛ ye nin de fɔ nin ye aya 6 daminɛ ka taa 7 a ye minnu wele n'a ko ya ayyuhal lazina amanu aw de ko don a sɔrɔla ka na wazkuru a ye kusumali kɛ a ye barakadali kɛ ni'matallahi ala ka nɛɛma la alaykum aw kan a ye ala ka nɛɛma barakada aw ka mufassiri n'aw ɲininka k'o ye nɛɛma jumɛn ye yan o ko nɛɛma min don ko ni'matul islami silamɛya nɛɛma o de ka bɔ ala ka nɛɛma dilen bɛɛ ye jɔn ma
ay masaya di min ma ay nabolo di min ma ay hɛrɛ di min ma ka kɛnɛya di min ma nɛɛma min ka bon a bɛɛ ye o ye diinɛ sɔrɔli ye o ye ala sɔrɔli ye o ye kanda ye waskuru ni'matallahi alaykum ay o nɛɛma in barikada n'o ye silamɛya ye ani jumɛn wawul atf wa misaqahu nabi silamɛya barikada a kana ɲinɛ dɛ ne ala ka layidu a y'o fana barikada ka tugu a la munna ala y'o fara o ka ye ja fɛn gulon bɛ ɲɔgɔn na de ja silamɛya kun b'a la n b'a la ten dɛ la silamɛ kelen don k'a ma layidu ɲɔgɔnya o layidu ɲɔgɔnya ye mun ye kuma bɛ yan de o de la dɔw ko layidu ɲɔgɔn ye ko mɔgɔw bɛ k'a yɔrɔ jɛya k'o tɛ dɛ ko ala ko yala ne t'aw ma ye alastu birabbikum qalu bala ko yala ne t'aw ma ye wa ko an ko ala tigitigi e y'an ma ye k'o de ye layidu ye balimakɛ ye fili la ala yɛrɛ ma layidu fɔ ye wa layidu tɛ nin ye ala ko bani adamadenw ye seereya jɔ min kɛ u yɛrɛ kun kan n'ale ala b'u ɲininka ne t'aw ma ye wa i y'a ma ye layidu ti yan layidu t'a kɔnɔ wa ala yɛrɛ ma layidu fɔ ye seereya ala an jɛna n'a ye i y'a ma ye wa a banna nka o tɛ koyi i bɛ ka gulon cogo cogo kana boli tiɲɛ ye wa kana ba tiɲɛ yɛrɛ la fara tiɲɛ kan a fɔbaw kan e yɛrɛ ka kɛ tiɲɛ tigi ye i lafiyara nka maa o maa ye tiɲɛ kɛlɛ i tɛ s'a la hali ni tiɲɛ fɔba e ka denmisɛnnin dɔ de don i fanga bɛɛ b'a ta ɲɛ n'a ye tiɲɛ fɔ kana na kɔntoro la dɛ n'o tɛ a bɛ yɛlɛ i sanfɛ wulibali don a y'a janto nin kuma in na ala ka dɛmɛ b'a ka tiɲɛ de nɔfɛ n'a ye tiɲɛ ye yɔrɔ min a y'a nɔfɛ tugun a y'a labaara walahi tiɲɛ minɛli t'i dɔgɔya n'a m'i bonya a t'i dɔgɔya o de la ka yira ne ni e la ko ala ye misaqahu fara ka i bɛn'o de faamuya n ko layidu tɛ k'a fɔ ala e y'a ma ye nka layidu yɛrɛ bɛ ɲini layidu tigi fɛ tuma jumɛn ko a dafa i bɔra min dali kalama tɛ nka an dara la ala ko an y'a fɔ an dara la k'e y'a ma ye ko an y'o sabati ala an dara o la ni e yɛrɛ ka kuma ye nka n'i y'an kelen kelen ɲininka ko ala b'an ɲininka fi sulbi adam k'an to adama solo la n'ale ka ma ye k'an ko tiɲɛ don jɔnni b'a ta kalama a y'i ta kalama ala b'a fɔ k'a b'i diyagoya o la ka tila k'i minɛ i tɛ min datɔ kalama o kama mɛ balimakɛw yɛrɛ tɛ o n'o don kiraw cikun ye jumɛn ye n'o y'a sɔrɔ an dilannen nana ka ban o de ko don o de y'an ka layidu ye kiraw nana mun kama tiɲɛ don o ye alaya de sabatili ye jɔnya la n y'a f'i ye sisan n ko hali n'i ye kafiri ye ka da la ko setigi dɔ b'i ni san cɛ o bɛ sabati dusukun na o de ye maaya ye min bɛ sabati ko setigi ye o ye o de ye ala ye o la o ala ye in de bɛ maaya la ni ala dɔnni ye hali n'i ma sɔn a ma o seereya jɔ de kɛra nka diinɛ minɛli o yɔrɔ la yan o de la ala ye nin tugu a kan layiduw bɛ yen ko an janga t'o la wa misaqahu k'an k'ale ala ka layidu dafa layidu jumɛn allazi wasaqakum bihi a y'a yɛrɛ siri ni min ye a ye min sɛbɛn minɛ o de ko don wa jumɛn don iz kumana min na layidu in ta yɔrɔ la ye sami'ina iz qultum sami'ina aw ko kira ma an y'a mɛn wa an y'a mɛn dama tɛ dɛ wa ata'na an bɛ layidu in minɛ k'a labato k'an janto a la an b'an janto a la tiɲɛ don aw mɛ aw ka ɲininkali kɛ dɛ ko sahabaw ye layidu jumɛn minɛ kira bolo k'u janto a la silamɛya waati n'a filɛ k'o de fɔ a ye silamɛya nɛɛma barikada ne ala ka layidu a sɔnna k'a yɛrɛ di ne ala ma layidu min ye a ko a fɔ yɔrɔ la muhamadu an y'a mɛn an b'a kɛ wattaqulaha a ye siran ne ala ɲɛ inna allaha ne ala alimun bi zati sudur ne b'a ko a disilataw dɔn kira ye wele min da fil bukhari
وفي مسلم وفي أبو داود وفي الترمذي وفي ابن ماجه وفي سنن النسائي وفي مسند أحمد. الله أكبر. إدراك. كراي ولد دا كتشدوني منو بفراك الدين بارانيلا. الله أكبر. تعالوا بايعوني على أن لا تشركوا بالله شيئا. الله أكبر. ولا تسرقوا. نعم. ولا تزنوا ولا تقتلوا أولادكم ولا تأتوا ببهتان تفترونه بين أيديكم وأرجلكم ولا تعصوني في معروف فمن وفى منكم فلكم الجنة ومن أصاب ذلك شيئا فأوكب في الدنيا فهو كفارة الله ومن أصاب ذلك شيئا ثم ستره الله عليه فأمره إلى الله إن شاء عفا عنه وإن شاء عقبه فبايعناه على ذلك. بنشمي إدراك. كرني ولد الجنيو يجمع مسلم. الله أكبر. أقول لك وردو الجنة سنزمود. أدو بني. نمامي مغبى الجنة نلاقي ورد. ناد فري بولي كسرابي علىك. الله أكبر. إدراك. الجنة. أدو. نفنجنا مين بولو. أحكي بيبي كنا يا كفاراي. نفنجني بولو حكي مبويلا يكاكوبي على بولو. نايا جا إيرا فيري على منين الله يبي من اليابية فيما. نما جايرة أنا دي حكي تجي أباك حكي يني. إدراك. سامو كلي كلمة. أيوة. تمتوكو مسمتوكو فبايا أناه بخاري كناي. نسامو كجابي على كرالا. كو أم بين من على كرابول. الله أكبر. كني كان. نبيسلام يلا. نونو ندل دقيقة لا مبير الدسر نيوغنا من الله. الله أكبر. ومن كان. دوكا فامو يجمع أشاندو كوي كراي لندي. أيوة. سوسباتة ولا ودلو فلاني. كني كان. وقرآن كونو كوي. cɛw y'a kɛ musow y'a kɛ o kɛtɔ musow ta minɛtɔ kuranɛ yɛrɛ bɛna n'a ye k'a wɔɔrɔ da ɲɔgɔn kan dɔ kana n'a fɔ layidu i ko ten an ni ala cɛ layidu aw bɛ ka wɔɔrɔ min fɔ o yɛrɛ kun do wa a minɛ yɔrɔ filɛ nin ye dɔw kɛtɔ silamɛ ye ka fara kira ka nin diinɛ in baarali la riwaya bɛ f'i ye كما من كراي ولدن دين من اللي فجاء الرجال والنساء والكبار والصغار فبايعهم على الهدى والشهادة. الله أكبر. إدراك. ليش؟ أكو شوننا مسوننا كلا كلا كولدن اللي من الإسلامية من اللي. الله أكبر. ونحن جو كلا كراي اللي من kanda ko ayu bay an ɲɔgɔnyew ka fatuma ka do ani shahada layidu n'o de ye seereya ka shahada kɛ ka sɔrɔ ka bay a layidu wɔɔrɔ fara kan. Allahu Akbar. sabu ɲininkali bɛ kɛ ko shahada ye mun ye ma shahada ko shahada de ye k'a fɔ ma foyi tɛ ala ko muhamadu y'a ka ciden ye ɔ bay a kɛra jumɛn kan alal huda wa kuranɛ yɛrɛ ma kunda ala surunya o la ko bay'a alal huda o ye mun ye suratul mumtahana a aya 12 nin jiginna ka bɛn fatumaka in de ma. Allahu Akbar. Idrak. o de la dɔw bɛ bɔda fana ɲini nka samana bɔda nɔfɛ kojugu la ni ye ɲuman ye i kan ka sama ɲuman kɛli de nɔfɛ nka la an bɛ se k'a bɔ yen cogo di la kana sama o nɔfɛ o de la u taara u n'u jɔ yɔrɔ o yɔrɔ an ye dɛnɛ bila yen i ka fɛɛrɛ minɛ walima kɛ t'i kun cɛ a la o ko cogo di musow de ta fɔra musow de ta kɛra ten mɛ i yɛrɛ b'a dɔn karamɔgɔkɛ min bɛ ka nin fɔ walahi hasadu don. n'o tɛ n'a sabati n b'a kan ko musow ka bayi a don sabu a bɛɛ nana sabati k'a sabati fo ka ayaw di fo a yɛrɛ nana musow kɛtɔ ye k'a minɛ mɛ ale ka kutuba daminɛ ni bi cɛ a y'a da muso ma wa walima a y'a da denmuso ma wa a y'a ye wele de k'a k'o kɛyɔrɔ fɔ a ye kira dun muso n'a denw y'a kɛ sayida ayisa ko ten ako fatimatu bintu utubama ako akarri ayyatuha almar'a wallahi fama bay'ana illa ala hadha. Allahu Akbar. Idrak. Fatimatu bintu utba bika bayake kira bolo kuma mi ako sega kata sabu tara se yoro do man di jene yake ale bolo da kungolo ka amalo yale oro muso ba fon di jene yake wa Aisha ko ma ikelin de ko yaw be o oro muso de minu njanduru yele la anti jene yake
nga anw jima bay amina kira bolo kira ka dude anw minnu ye fo an bɛ y'a minɛ a bolo nin minɛ cogoya in na Allahu Akbar idram karamɔgɔ ye bɔda caman ɲini koyi u m'a ye de o to de la wa kafiriw tubi kan kun don fatumaka ta ma sabatiya cɛw fana ta sabatira ko cɛw kun don sabu hind ale tun bɛ nin baya kɛla muso ninnu na ye layidu 6 jigilen kuranɛ kɔnɔ n'u y'a minɛ kira bolo ta a seginna ka taa so ye a y'a balimakɛ wele min tubila depuis silamɛya daminɛ abu huzaifa a ko abu huzaifa ma anw ye baya min minɛ kira bolo aw cɛw fana tun bɛ nin ɲɔgɔn de kɛ ka kɔrɔ wa nin y'a fana ka minɛta ye wa a ko nin cogo in don hakaza yubayi wa hakaza yashtarit a ko a y'a den ma cogo min dɛ nin de ye kira ka baya kɛ cogo yɛrɛ ye nin silamɛ ye minɛ cogoya la hakaza yubayi a bɛ mɔgɔw baya ɲɔgɔnya tan de wa shurutu minnu nka i ye 6 jɛ minɛ cogo min dɛ anw fana y'a minɛ tan de ala kira bolo ne b'a kitabu ɲini n t'i sɛgɛn recherche la n b'a tɔgɔ d'i ma nin sigiyɔrɔ in na yan hayatu sahaba do i b'a sɔrɔ ye n'i bɛ fɛ ka babu fana ɲini n b'o d'i ma i ka kitabu dayɛlɛ ka bɛn n'a ye babu bay'ati nisa Allahu Akbar a bɛ yen a b'a juzu fɔlɔ fana na kana filanan dayɛlɛ a bɛ yen karima fam nin y'a nɔgɔyalen ka d'i ma sɔsɔli t'a la o anw bɛ min fɔ hakilitigi yɛrɛ bɛ sɔn min ma a sago tɛ koyi la ala ta don a n'an jija k'an bɛn ni o ye n'o kɛra an bɛ lafiya baya in minɛna ta ala kira bolo cɛw sara nin de kan wa musow sara nin de kan ka mun sɔrɔ ka tiɲɛ sɔrɔ n'o ye ala ye billahi al-aliyyil azim nga n'a fɔra ko nin bɛ bila yɛlɛma bɛ don a la a kana bali e la an ka karamɔgɔ t'a fɔ ninnu fana t'a fɔ ne nin dɔ delila ka sigi an ka kuma bɔra nin de kan a ko a ye kala kɛ misira jamana kan a tila ka taa laban saudiya la a ko mɛ ale ma bayi a ko mɛ ye fa y'a mɛn an karamɔgɔ de da n'o ye sharif usman madan haidara ye a ko o de y'a to ale ma sɔn bayi a ko i ma ngo i ye ka faamu fɔ mais imam i filla dɔɔni ni bɛ ala ka diinɛ fɔ i t'a fɔ dugu n bɔra nin dugu in na la ni bɛ ala ka diinɛ fɔ kuma o kuma i b'a fɔ ala ka kitabu ani kira nɔ diinɛ bɛ taa yen de dugu tɛ dɛ la diinɛ bɛ taa yɔrɔ jumɛn min dɔrɔn bolo yala a bɛ kuranɛ kɔnɔ wa imam n'a tɛ yen o jɔn na yala kira y'a fɔ wa n'a ma fɔ o jɔ dalu banna i sera nka n'a bɛ kuranɛ kɔnɔ ni dugu bɛɛ banna k'a fɔ kuranɛ kelen b'an wasa n'a bɛ ala kira nɔna ni karamɔgɔ bɛɛ dɛdɛya kan ala kira kelen da b'an wasa minɛta tɛ foyi ye o fila kɔ olu b'a dɔn dɛ o de la kan'i kabakoya a kan'i kabakoya k'u y'a bila diinɛ in yɛrɛ de bɛ ta a sɛbɛn kow de bɛ bila pewu o de y'a to an kɛra tan olu b'a dɔn nka an ka segin diinɛ in sɛbɛn ma nin de don nin bilali de ye silamɛya kɛ seli silamɛya ye kira ko ten don dɔ la ko mɔgɔw bɛna seli bi ajsamihim wala bi qulubihim farikolo de bɛ seli nka dusukun da la sabu seli kun ye min ye o tɛ dilan la jogo bɛ na bila min bɛ jogo sabati nin baya ala ye 6 do ya rabbi ala k'o nɔgɔya ne ni aw ye su in na dugu dugu min lasera o ye nin ye aw tulo garisɛgɛ ye a faamuya ko ɲuman ala k'a da n'aw ma o kɔ ka baara kɛ n'a ye ala ka ne ni aw sabati o kan ala kɛra hɔrɔma ye sɔlila muhammadin wa salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Nti fila fara ala kan nti fila fara ala kan nti suyɛli kɛ nti jɛnɛya kɛ nti n den faga nti namara kɛ n sen kɔrɔ n t'a kɛ n bolo kɔrɔ ne kira muhammadu ye n bila baara ɲuman min n'an b'a kɛ ala k'a n'aw dɛmɛ ala k'a da. N tɔgɔ ye alhaji siri mama fofana président fédéral de Korogo. Ni ko nisɔndiyabagatɔ ma k'a ka taa suma fɛ ni nuji m'a faga daji b'a faga tourne ne an mɛnna an bɛ tourne la n'i y'a filɛ ɲinan an san 17 an bɛ tourne la depuis 2009 an ka tourne ma ni fa ye fa nana ka 2009 kɛ ka 2010 kɛ ale nana fatu an tijara continuer n'a ye ni 2025 tɛ an ma san bila san o san an b'a kɛ mais tiɲɛ yɛrɛ yɛrɛ ala k'an tiɲɛ fɔ ɲinan tourne a nisɔndiya min da ne yɛrɛ kan a bonyana ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan
misa fɔ tournée nin bonyana an bolo ka tɛmɛ tɔ bɛɛ kan ka sababu kɛ min ye tournée yɛrɛ organisation cogo minnu bɛ organisation minnu bɛ sécurité la minnu bɛ mobili boli la bɛɛ lajɛlen content don n'a ka baara ye bon o tɛmɛnen kɔ an sera dugu la bon cɛ yɛrɛ la dugumɔgɔ bɛɛ bɔra k'an kuma nisɔndiya o ye an ma se dugu si la n'a dugutigi mana ne imami mana ka na kuma k'an tando ka encourager an ka baara la o ma kɛ k'a daminɛ bɛnkɛ dugutigi nana jamanatigi nana alimami nana o ka représentant kumana wa mɔgɔ kelen bila ka kuma o tɔgɔ la n'o ye Konate ye an bɔra yen an nana Colo o kɛra cogo ma kɛra yɛrɛ ɲɛna dugutigi bɛ kɛnɛ kan fo dugutigi nisɔndiya kojugu parce que ni tun y'a fɔ a ye ko an bɛna sɔn ka taa ale ka dugu la a tun tɛ dara maa y'an ye a ka dugu la min kɛ a ye misi le di ka malo di ka 50 di ka la kan a yɛrɛ yira kɛnɛ kan n'a ka duguden bɛɛ ko karamɔgɔ ka dugawu k'ale ye dugu bɛ se ka yiriwa cogoya min na donc vraiment an bɛ se k'a fɔ an famana o ɲɔgɔnna ma o kɔfɛ an bɔra yen an taara dugu sabanan na n'o ye Samɔgɔsoba ye dugutigi y'a ɲini an fɛ yanni an ka don dugu kɔnɔ an ka tile ale ka so ka taa foli kɛ yen fɔlɔ ka karamɔgɔ ka dugawu k'an ka sɔrɔ ka na kɛnɛ kan ni kanu tɛ foyi t'o kɛ donc ni k'a ye a y'o kɛ a y'an kanu ne an nali diyara yele an taara fɛ an ye foli kɛ a nana kɛnɛ ka bonya kansi tɛ a ma min fɔ karamɔgɔ ye ka dugawu ɲini a fɛ dugudenw ye ka dugawu ɲini a fɛ sɛnɛko la ka dugawu ɲini ekɔlidenw ka dugawu ɲini nafolotigiw ye ala bɛ se ka nafolotigi bɔ a ka dugu la cogoya min na donc an bɔra yen tugun an nana ɲɛɲɛrika o dugutigi fana a ye misi di ka malo di ka wari di k'a ye kɛnɛ kan kuma baw dama k'o le fɔ tellement que a kuma dara k'an bɛ se ale ka dugu la donc vraiment tournée nin a bonyana ka tɛmɛ an bɔra bi an bɛ dugu yan kuma mun kɛra o kɛra yɛrɛ ɲɛna donc mɔgɔw filɛ tellement que mɔgɔw content non bɛɛ fari foni non ni baara ye donc vraiment an bɛ se k'a fɔ ɲinan tournée hali n'an ko a ɲɔgɔn ma kɛ k'a ye an ma nkalon tigɛ bon ala fana sɔnna k'a ɲɛ an bolo ka bolofɛn ɲɛnamaw d'a ma an ka bolofɛn si tɛ yen ko min bɛ ka an bila an pan na an bɛ ka baara kɛ a kan ka kɛ cogo min na an bɔra yɔrɔ min na an bɛ fɛ ka se yɔrɔ dɔ la ka se bɛn l'heure ma ala sɔnna an bɛ se ka bɛn o ma bon baara bɛɛ tagacogo ka ɲi donc vraiment o n'u y'an ɲininka o nisɔndiya le banna o farifoni de banna an bɛ dugawu le kɛ ala k'a tɔ kun cɛ hɛrɛ la ala k'a tɔ kun cɛ hɛrɛ la minnu farala an kan ka baara kɛ an b'a la dali dugawu dɔw kɛra a kɔnɔ ala k'a minɛ baden bɛɛ ma ala k'a minɛ jamana ma ala k'a minɛ dugu ma ala k'a minɛ an kelen kelen bɛɛ ma an haminanko ala k'a nɔgɔya an jɔrɔnko ala k'a nɔgɔya fɛn fɛn bɛ min fɛ a yɛrɛ hɛrɛ la ala k'o k'a n'o ye min bɛ siran tɔɔrɔ o tɔɔrɔ ɲɛ ala k'an bɛɛ kisi o ma san wɛrɛ ta ala k'o yira na k'o bonya ni ɲinan ta ye to ala k'o kɛ ala kɛra bonya kosɔn sɔli ala rasuli alhamdulillah komi kun y'a fɔ ka kɔrɔfɔ daminɛ na cogoya min na ni kun ye an ye Côte d'Ivoire jamana kan fédération kumɔgɔw bɛ nin tournée ba in sigi sen kan san o san bi an bɛ diko dugukaw fɛ yen ni ala kɛra mɔdenkɛ sanu yɛrɛ kun bɛ kɛnɛ kan n'o de ye Sherif Ahmed Tijani Haidara ye min baara bɛɛ lajɛlen kɛra février kalo san 2026 an bɛ dugawu kɛ ala ɲinan ta yira na hɛrɛ la cogoya min na ala ka san wɛrɛ ta yira an na basigine bɛɛ ni kelen ala ka sabati an ka jamanaw kɔnɔ an b'aw fɔ ka wale ɲuman dɔn ka dugawu kɛ ala ka sigida wɛrɛ yira an na Allah kira ya magaira dare Muhammadu ya mati Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi ala sayyidina Muhammadin wa sallimu